ni nyanyen kalimi nyen ka ko hadisa do nana ko sumbaga fajiri ni yika mi jiuta abi bolo la kata idala ube ika logoma bi bolo kata idala ube bi kadimunu minan kunna kunni salatu bora salli welela koyi kana minan sage foyi kika haju bola fulo konni hadisa min fulo yala nin kuro yedewa ni logoma min bi bolo la ikana o logoma inde sage wa ube dumuna mina min bi koro foyi kika dumuni dafal la nyini yodewa hadisa nana ciden ko akonni salli welela ye salli wele adola kilen kam minan bi bolo ikam minan bi bolo akoy kani kam minan sage abada foyi kika haju bola ni hadisa kuma nana la doni ke bawo bolo do ko ni hadisa la nyini ye munye logoma min bi da kono dumuni damina nakaba logoma bi da kono salatu bona aye salli wala damina logoma min bi da kono o dumuni damina nakaba continue ola kana foyibo o boyda kono be continue ola ko dafa ko parce que hada madde ni findo damina ka dume ka dafa anima min damina pon difference bu ñu konce kon ni salli wala hadisa illa nyine de ni salli wala la logoma bi da kono o logoma indafa o dumuni damina nakaba salli wala damina nakano logoma imbo o dumuni dafa ni salli wala la salatu bola salli salatu damina jibi da kono kana fo ibo tuguni o mini damina nakaba continue ola ko hadisa illa nyine yode me ko hadisa illa nyine te dumuni minambe e koro salatu bola ya damina e ka continue ka to ka dumuni ta ka du fo ka ta palla nyine toy a ube jimina bi koro salli wala lay salli damina e ka to ka jisoli ka bo jimina na ka mi fo ka ti fa ko la nyine toy do ya hadisa illa nyine yenni logoma min bi da kono ube jimi bi da kono continue o de la me kana kurata do fana ko ni hadisa be ka fonni adola kelen ka dumunu mina bi bore ka dafa ko ni hadisa laje ko hadisa min ani hadisa wore min nana ni ciden ko bilali be salli wala sufede ayemmi aka dumune ke fonni abdullah ibn ummi maktum na ya salli wala ayemmi ni dabila aka dumune dabila ko ni hadisa laje ani hadisa doy itese ka nyokonta parce que ni hadisa ya ira cidon ko abdallah ibn maktum no ko ni salli wala damina duraye dumini bila ayem mini bila aya fana bode ira fana wa kulu wasrabu hatta yatabayyana lakum qaytul abyad min al qaytil aswad min al fajr ala ko yi dumuni ka kammi fo gari fima yewa ye fajri jema ani fajri fima u ka bonyogona wakati nu bora nyogona abe mini dabla abe dumuni dabla tumem bunu semira rahimahullah yenni hadisa fula anini ayaw ayun fo akom min jelendo min kisilendo min tangalendo ni salatu ko ni bora hari ni logoma de bi dakono ube hari min bi dakono ni salatu bora salatu damina kana kunu abo ni hadisa jelo koso ani ni aya in koso ni salatu wele la ko ni salatu damina dumuni dabila mini damila wode jelendo do tumbe yamfe bon ko ube min fo ko muhammadu ale de cidon foloye ale de cidon labaye ko be togodilla cidon foloye nuhude muhammadu koni de cidon labaye me cidon foloye nuhude kana dugu kolo mo ma alayhi salatu wassalam muhammadu ye cidon labande fonnu ko muhammadu foloni laba do ba foni hadisa dode ana kuntu nabiyya wa adamu mujaddalu fi tinatihi harisa dobe ciden ko nettu nyen nabi nyuma de ka adama to afililembe aka bugo kono amata folo
do be tanni hadisa de ta ko ciden de ye fulo ye ale de labayla ciden ka hadisa la nyine munye kala tige ka sebe la tige la kunne nabi nyuma de ala yo sebe ka suru adama madda o hadisa la nyine wote ada ya sebe la tige la kunne nabi nyuma de ka suru adama be bogo kono madda na to komi ko ala ye ciden ken nabi nyuma ye adama nye la bon koni kunutu be kala duwawul kunutu ibi bolo jawa ani alimami be fengo fenfo ibi amina de bo kunutu kala na ni alimami baki ka kunutu kala ibi bolo ja asabatira sebo tumboke Umar ibn Khattab nunu asabatiru bolo kunutu kalanto bu bolo ja doni ke ko sunna de do ni kunutu be kala ibi bolo ja way sunna de ibi bolo inja iba ken nin chogola iba ken nin chogodela me do ba ke chogomite amina chogo gotede iba ibolo jatede ko fara nyogonka awa inye korote ibi bolo fara nyogonka inye korode de bolo be jawo chogodela sunna de yoye o sabatira seba bolo mais almami be do minna amina te fo abe yorola mimbe arabu kamme yoro do be wulu yettanunu yorode ibi makko yorola de tanunu yoro ibi makko yorola do ko ba fo subhanallah wo yoro do ba ko ibi astaghfirullah fo na be tanunu yorola mais nana na duwawu yorola de ibi amina na ye duwawu ke yoro munu de amina be fo mais ni tanunu fora yoro munu amina te fo o yoro wala aha nunu de tetay wa alaykum salam bon ko do ba munyala te munyala togo e wa do wala ibi tegeja me hadisa min nana ko ika mu tege jalen ko fe do ko fe ki tege fula munyana hadisa sahalente tege fula ite munyana ibu jakoni me ite munyana bo ko munum be amina fo no ta do de mo te min do lati minana mo munun ta arabu kamede o be amina fo o bela ete min do de ite arabu kande me ala tulu minana ni mo go arabu kamme tanuni yorola amina te fo na do yorola e ba fo amina bon ko ale tumma nkene ale tunkene ale tunde banade tumba ale la san saba nyogona aye sungalo saba juruta mais alhamdulillah nyina akene yara aye ni sungalo yisuni damina abake kan ni sungalo su ko sungalo saba min temena nu juro bala ube sara chogodi ni yere ya do bana min tumbila alhamdulillah alayi kene ya kabu farikulo la pew ibese ka sungalo saba insu ninni sungalo intemena sungalo saba ibu su doni fo kata sungalo wore na de sani salo sani sungalo kura wore kana sanu franchete ibu su hari nubu bila nene wakati de hari nite se ka besu nyogon fe ibu su doni nene wakati ube ibu bila nene wakati ibu su ibu juru sarade sani sungalo kura kana bo kodo ko saga ferela ko saga marala ko saga jakka be bo chogodi saga jakka bata binani de wala saga jakka bata binani na sera binani ibe saga kelembo fo kata saga keme ani muga ani kele donc ibe saga fulabo na sera saga keme ni muga ni kele saga fulabe bo fo kata fo saga keme saba ani kele na sera oma saga sababo saga saba ibobo bo kata sisa saga keme saga kele saga keme saga kele iba bo kata o chogola bo sika si hakke kere le mafo ibe saga kele mbodoro wa alaikum salam
bo ko suntige i kanki suntige ni juman foloye ciden ko rutuba do tamaro kene tamaro sugu do be o ba fo rutuba ciden ko ikika sun ika odeke isun ka suntige ne we rutuba bon ni urutuba te tamaro sugu munum bambolo sisa ibi suntige ne we ni urutuba te tamaro sugu munum fulambolo jamana in kono ibi suntige ni ulu foloye ni ulu te pew ciden ko iba damina jila donc suntige be keni nonu da nyuma ye urutuba de ni ote an ka tamaro munum fule jamana in kono so ibi suntige damina nu ulu ni ulu ti bolo pew ubi suntige ewa ka ewa ewa itafa jila sinya saba nyogona ki suntige ni we ka damina jila bo ko do ko ale nana ye ale ya soro alimami be kumbele minala ale ya kumbele mina doro alimami wulila ko ale ma wara kan soro ale bo ke chogori na ya soro dankan ya soro la e bolo ko sani nekin kumbele mina ma kumbele mina soro alimami ya kumbele bila ni o dankanya bi bolo kuima alimami ka kumbele mina soro ima soro kumbele minala o dankanya bi bolo ima wara kan soro alimami salamu kope ibo wara kan sarade ni ma sara salli be de tinyana ni français janya ni be sagi ka sati deka bo ko ewa misiri chama salli wole la misiri chama be wole le ke nyogon fe bo ebe salli misiri minna ibo de jabu bo ba ke chokodi ni misiri chama nye wole le ke nyogon fe choko doni ke ba ko iba soro uba damina nyogon nyakoni mi nya damina ni eyo o wole li jabi no be ba ke ka fo nyogon fe de e ka jabili kato onofe me na ya soro uba fo nyogon nyede nimbe ka salli wole nin ta bannan nimbata ni se bala abe jabi barajide do a jabili ye barajide iba be jabi me no ba ke ka fo nyogon fede eya min fulo ya damina ni eyo woleli ewa oyo jabili damina continue o jabili la ari ni ma to no jabi bo konni beta sujurida ibe jigi kumbele de ka ube ibe jigi tege fula de ka sosoli nana ni na doni ke bawo bolo do ko nu beta sujurida iki bolo fula folo de jigi do ko ayi ka jigi ni kumbele fula folo de munun ko ka jigi ni kumbele fula e ko aba hurata ka hadisa nana ciden ko la ya burukanna ahadukum burukal ba'ir ko ciden ko dola kelen kana biri ni bena sujura kana biri ko mi nyame be biri chokomi wali yada urukubatayhi qabla yadayhi ayaka kumbele fulade nati bolo fulanye harisana nan chokola donc doni ke bawo ya laje ni nyame be biri nyame ba nyefela fulo de jiki o ko fe aba ko fe la jiki bo ciden ko kana biri ko mi nyame be biri chokomi e fana kan nyefela ye jumae i bolo fula kani bolo fula nati nani kumbele fula de jiki donc munun ko ka jigini bolo fula e ulu ko hadisan na chokodo nana ko ciden ko la ya burukanna hadukum burukal ba'ir wali yada yadayhi qabla rukubatayhi ko ciden ko dola kelen kana biri ko mi nyame be biri chokomi iki bolo fula de nati kumbele fulanye munu nyenni iriwayeta ulu de ko ibi nani bolo fula de munu nya iriwaye do inta wali ya dawru kubatehi qabla yadayhi ulu ko ibe jigini kumbele fula de tuma ibn qayyim jadil maadi fi hadi ghayr al ibad tuma ma kuma nan masaila la kayri waye fula info ako iriwaye min kakene wali ya dawru kubatehi qabla yadayhi ikumbele fula de nati bolo fula nya ko ninde kakene iriwaye min koli yada yadayhi qabla rukubatayhi ko hadisa yele mana hadisa ma fula bagade bolo min ko iki ka bolo fulan na ti kumbele fulanye ako hadisan na togo yele mana hadisa in fo bagade bolo
sino kumbele fula de bena bolo fula nye donc ala bun qaymu ko min ka kene ibe na ni kumbele fula folo de bolo fula nye ibe jigini kumbele fula de ninde ka kene ninde sahalendo al lajnatu daima libusi lil mayenninde kenya ibnu mbaji yenninde kenya ibnu ismina remahullahu yenninde kenya Cheikh Sal Fawzan yenninde kenya ibe na ni kumbele fula de bolo fula nye sunna de do wajibite mogo min ni darura de bala kumbele bana bala ou bien sehum bana lendo ou bien mogo min ka giri kosobe ite se ka na ni kumbele fulay ibe na ni bolo fulay nunu nye sunna de wajibute wa alaikum salam Allah sunna ka ngam do le mo juma ala kampana sunna se de ndani do juman kiye ou bien juman fajirin challe ana garna kan ngati na rokanya na garna kan ko lokam misiri ko juma sa kalotan fulabe juma don fajiri ko suratul sajada ani suratul insani almami bode kara ko be chogodi sunna do kide juma fajiri arakan fulo fatiha ko fi abe suratul sajada kala arab kan fulana hal atala lil insani suratul insan ciden bokara arakan fulana na way ciden ka sunnay me doni ke bawo ko ika toye wakatu dola kana duma ka juma fajiri ni bake ibe se ka toye wakatu dola pour mo kana jate mina ko wajibi do akato mo bolo doro ko sunna de do niya ke akanya be se ka bila fana kana duma ka fana dongodo sankalo tan fulana te bila ibe se ka bila kalo kono ibe se ka sinya fura sinya saba ibe se ka bila nitake o de kanyi kateme ka duma ka wakati pe bon ni nye kuma min fo ko isungalo sera ka caya ciatiri bolan ube ciatiri ubo sungalo ko ka ube salliu ni feun ka ko be chokodi ciatiri bo min yere fude ni nye fulo haramu do fulo temusiliyat haramu de do ciden ko wailun lilladhi yuhaddisu alqawm fayakjib liyudhaka bihi alqawm wailun lahu ciden ko janga katani halakibe moye mogo min be kuma ka baroke ka galontige puru ka mogo la yele ciden ko halakibe ciatiri boye haramu de ye folo don ke ka kuma sahalena kuma mana ciatiri bo min be dina koka ka tilonke keni alaka dinai ka ciatiri bo alaka dina ka jonsen doka ube alaka dina ka tamanse doka ube alabato do ko ke ciatiri ka ciatiri bo ka waya haramu da waye de ka tilonke keni alaka dinai waye de ka tilonke keni alaka dinai ala fana ko qur'ana kono kul abillahi wa rasulihi wa ayatihi kuntum tastahzi'una la ta'tajiru qad kafartum ba'da imanikum ala ko qur'ana kono ako ala kul abillahi wa ayati wa rasulihi ala ani alaka ayaw ani alaka ciren aw bettilonke kenu wulude akana ujura sifo aw kafiriyara de doro akal liman yakofe donc ka ciatri poni alaka dina ka koyo ube bato ka kodo woye haramu de niya dabwa kama de kika ciatri bo kubru ka kettilonke de kata dina yerema nimbi kafiriya yere de kika silamiya cinya fo kilal bo silamiya ko awa mo fana ben nin ciatri sugun ni ba kasetil lajje ibe yele iba sabati ake baga be junubu soro nyona biye ni nya ciatrinke abe junubu soro mi mba lajje ka jenaye ka nisonja ka lajje abe keleye junubu kele donc hada maden ki yere kolo sinonuma wa alaikum salam mu ko kurana ka tawsiri an yere ka hakilina ro ko mo min yanni fo hakilite ale de la
mogote nin tigi jaabi ita jatere hakkilite ale de la qur'ana shebaw ye qur'ana tafsiri mina jide na de tabina ya mina shebaw la tabina ya mina ulula fokana amma qur'ana tafsiri mina na nyogoni ade ikrimata ako ale ye qur'ana sagi ibn abbas ka qur'ana kala ibn abbas koro sinya tan nyogona uba kacha no hakkili bora aya nuna na la be ibn abbas nyin ka tafsiri la ibn abbas ka kalande ale ko ale ye qur'ana kala ibn abbas koro aya nuna na la ba nyin ka koro la abdullah ibn mas'ud ko konni ale tumbe mogodo dugu koloka na ale tumbe mogodo dugu koloka numbe qur'ana tafsiri do katimale ka tumbeta atigi segere kata tafsiri minala qur'ana tafsirul qur'an bil qur'an qur'ana yere de nyogon tafsiri hilo nam qur'ana yere de be nyogon tafsiri lo namma qur'ana tafsiri aya min tafsiri suro ni anyogona ayai tafsirul qur'an bi sunnati rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambe qur'ana tafsiri ne ciden ka sunnai ni amma ciden ka hadisa suro aya min tafsirin wa ambe qur'ana tafsiri ne shebo ka kumawiye shebo ye mun fola namma shebo ka tafsiri suro yoromi ambe qur'ana tafsiri ne tabina ka tafsiri comme mujahidun nunu ani qatada nunu ani ikrimata nunu ambe qur'ana tafsiri ne uluka kuma kanye ni nunu bora la sisa qur'ana be tafsiri ne arabu ka kanye arabu be ayami arabu kammi ayami arabu ba kordo minna ibe ayat tafsir wala donc qur'ana tafsir be tan nin chogode la tumame abubakar nyinin kara wa fakihata wa abba ya abubakar nyinin kan nin tafsiri la ako ayu samai taqillunu wa ayu samai tujullunu wa ayu al-ardi taqillunu ija qultu fi kitabillahi birai wa fakihata wa abba wa yasra abubakar manin wa aya fula nin kelima fula o ya sura abubakar mu ka tafsiru kala atu korodo atu tafsiru do o ya abubakar nyinin ka ku ukoro ye munye ako sanka ba juman be ka suma kenna duguma kulu juman be kinta ninye femfo alaka kitabula ninye reka hakilina te qur'ana tafsiri de qur'ana tafsiri te hakilina ye qur'ana aya iba akala ka tafsiri de ala fahamu salafu salih jama kulu sabaka famu ika qur'ana tafsiri kana bo ola ni mogo tara koybe aya tafsiri ka kuro ke fenye jama kulu samai ma aya in kuro ke minye o ye tafsiri o bora e yere ka jifa de kono silami amma ko sitola donc qur'ana tafsiri te hada maden ka raye de tafsiri betan nin chogode la subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk